Balimao Alignokuma très urgent. Balimao billet mercredi 26 août 2026. Malion président Assimi Goïta a un milliard bi kononton de di Modibo Konema. Wala sa Modibo Koneka Sadio Kamara Janfa. Akato aleka kutila. Ko in kera chuga mina. Nte la ka video kaka teme. Wakati dola. Mais ma do détail do kono. Mais mena détail do di awma. Sadio Kamara Janfara chugo mina Modibo Kone bulu. Assimi Goïta ya negen chugo mina. Aye Modibo Kone negen fen jumen de wala sa ka sama ka bo Sadio ka. Ni Sadio ni Modibo Kone bolo be nyogon bulu. Mali armée to te choula. Parce que garde national Moussa Diawara garde national de la ben kosobe ka tebe Mali armée beka. Garde national be kumbe Sadio Kamara ni Modibo Kone de bulu. O Sadio Kamara ni Modibo Kone de fanaye ol de coup d'état ke nyogon fait. Olu fla de kun kadi munda to farala. Warko bala, musoko bala ay kuma namede. Warko bala, musoko bala. Ani position ko bala. Mais maintenant be di fonyena bi. Malon men kale Qur'an la. Bila inteka galon teka wi. Wallahi. Uga mogo fefe nu bora ka ne soso. Nu ga boni Qur'an o koro ko nyama de onde du. Nu be boga boni Qur'an. Uga fo mbega mufo segu tungara ibega mufo. Ala ga nimi na ni teka galon teka. Ne fana be boga nkali. Nu go contron ambo kan kalula. Nu go Qur'an aman kalula. Ne ten galon teka male onyede. Ma site blogo maligo la ble. Ka wardi mogo ma ka boga galon teka o bana pe wi. Segu tungara togo di ko kele muguni Malion bi video kadide e Modibo Kone ankelenga kidali soro Malien bega kuma ina mede e yara anye kidali gagné o ka soro docteur Sokel ko kala mega be premier ministre yala kidali gagné kidali be mina domina Modibo Kone ka budget qui est 15 milliards di ntara 15 ou 14 milliards ka ibeka toyi Moussa Diawara nkunge renseignement budget kunodi milliard temps ani duru Mali renseignement Assimi Goïta ale ke président me fanga tala fanga kumbe Sadio Kamara la parce que Modibo Kone kumla aku c'est-à-dire ali ka Modibo Kone to ara ali ka Modibo Kone ka service de renseignement nyamo Sadio Kamara di tabali gushi ko foka sigi parce que olu fla de kuni kilini Assimi Goïta kumbe fe mogo mga ke Mali renseignement ni Qur'an che o ye Mali ki diko di Assimi ya anwole kanga campagne ke ko Mali ki diko kakai Sadio Kamara ko kanga campagne ko Modibo Kone kakai Mali ni bete mala kateme antara Sadio Kamara ka côté de la depuis or la Assimi commencera ka sera Assimi kunte fe Modibo Kone kana renseignement la ne se ko tungara da fa na Assimi nga homme de confiance ye Mali ki diko di essayez là. Mais entre neutralité kono Amazon me Sadio ka côté là mais Amazon go ira Assimina parce que sorasu ka kodu anyan calmer neni ben le cerveau nous anyan calmer Amazon nga position ira mais an me Sadio ka côté de là den do ko mais Amazon go ira quoi donc maintenant Modibo Kone nale Modibo Kone Sadio kum flade kum kadi ne se go to garambe ka kuma fa ani Modibo Kone kum kadi dugolo Modibo Kone ne trigedi mone trigedi kundu Assimi Goïta mainde Malien memu fana Assimi mainde Modibo Kone ni Sadio de kun kadi olde bandawo mene karakataka Modibo Kone yere de wula ka bla trubu ko katara bandawo mene ka mene ka siri ka chokoro mene ka siri o de kana boy bandawo mene na domina kuma munu fora bandawo ma e ma bandawo traumatiser le ndoa uye nu ye bandawo mene domina yo kuma sorasi mini mene billahi sorasi gi mene ka jugunde mangam pa oro kuna Malien Sadio Kamara ani Modibo Kone olu fla de kun kadi fanga kumbol lila Modibo Kone fana kun madalen do a gawa don quoi ale kunga ale ni koko kerale ba be passer Sadio de fait Assimi Goïta force talila parce que ale ga force ni mancha Maliki Diawo ale ga nbe sente ko fanga kumbe Sadio de la force be kumba ale de ko ali irisu na to Sadio de keleke kana Assimi bolo ko ni irisu na ko beta Sadio de ka côté là ale contrôle Assimi Goïta keleke ko irisu ska sura sute na Mali kono ni Qur'an che Uga video man doga boga ne soso ni mu yi fa dindi ki wurutan de ki ba kun kura ka di fama doga boko ngalundu ma irangi danga dindi parce que meka mu fo tien di do a bekara ni singa ben be kasolo na madala mo ni kuma be mo ni ben cha ta ininga Assimi kunte fe irisu kana Mali kono
Assimi kun bɛ fɛ américain de kana ani Sadio kɛlɛ kɛ an bɛɛ taara Sadio ka côté la Sadio élimination bɛ ka kun de fɔ an ɲɛna bi dɛ malien bɛ ka kuma in lamɛn dɛ n bɛna épisode caman de k'a la komi u bɛ ka wulu dɔw labɔ minnu tɛ histoire dɔn bon ne tɔgɔ de ko histoire jo ne de bɛna histoire ka sɛbɛn ka k'aw kunna ka leçon géopolitique k'aw kunna ni maa maa ye sɔsɔ a ye taa lajɛ i bɛ taa sɔrɔ bilahi talahi k'i fa i ba kungo k'a di fa ma i dalen b'a la bɔ i ka ne jaabi na ko nkalon don i k'a fɔ nkalon don dɔrɔn bilahi i bɛ taa sɔrɔ a fa jamu t'a den ye parce que ne bɛ ka mun fɔ n bɛ ka halala kuma de fɔ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na bilahi talahi n ye kale kɔrɔ ne fana n tɛ ka nkalon tigɛ Assimi kun tɛ fɛ irisiw kana depuis o yɔrɔ la Assimi ni Sadio ka kɛlɛ daminɛna depuis o yɔrɔ la fɔlɔ a commencera ka siran Sadio ɲɛ a ye mun de kɛ a ye Modibo Kone de wele a ye Modibo Kidali sɔrɔla dɔrɔn a ye gouvernement ci fɔlɔ parce que M5 yɛrɛ wolo o bɛɛ kun bɛ Sadio de ka côté la olu de ni Sadio kun ka di ka na ni Boubou Mabel ninnu ni Kriti Karata ni a bɛɛ Assimi ka initiative de parce que olu tɛ révolutionnaire ye il faut ka na n'olu ye k'olu dilan olu ka maliyɛnw ɲɛnajɛ minnu yɛrɛ révolutionnaire ye n'olu ni Sadio bɛ fankelen fɛ k'o bɛɛ kɛlɛ Sadio ka élément dɔw bolilen bɛ u bɛ Mali kɔ kan bi u ne bɛ ɲɔgɔn kalama a bɛɛ ni kuranɛ cɛ Sadio Kamara ka élément dɔw bɛ Assimi b'a dɔn mɔgɔ min don golo jɛman de don n y'a fɔ n ka vidéo dɔ la bon n bɛ segin a kan c'est la pure vérité Assimi ni Modibo Kone de Sadio faga voilà la vérité mais qu'est-ce qui se passe maintenant dans détail la sisan Kidali sɔrɔla dɔrɔn Assimi Goïta gouvernement ci ka M5 b'a kɔnɔ ka M5 mɔgɔ bɛɛ gɛn fo n'a bɔra Choguel Maïga docteur Choguel Maïga ni Ikasa ni ma fili Ikasa n'u kun ka di u bolo k'u bɛ se ka Ikasa kunkolo salon k'o bɔ Choguel k'o ka taa olu ka côté la Choguel ma kɛlɛ docteur Choguel ma kɛlɛ dɔrɔn dɛ a kɛla parce que ani Sadio de kun ka di parce que Sadio de ka force bɛɛ kun bɛ Sadio de fɛ mɔgɔ si kun t'a Assimi fɛ Modibo Kone ale muso ka d'ale ye gulɔbaara ka d'ale ye n tɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ sa an fa n'an baw bɛ ka lajɛ muso ka d'a ye an ka kɛ muso ka d'a ye muso ka d'a ye wari ka d'a ye gulɔ ka d'a ye u ye Modibo Kone sɔrɔ n'o yɔrɔ de a kɛlen ka gouvernement ci a ye Modibo Kone wele k'u ka budget ka miliyari 90 k'o fara SE budget kan Mali bɛɛ viremani kelen mun bɔra ni nin secret o ye ne Segu Tunkara de Maliyɛnw ne bɔra n'a ye Morikɛ mun y'a minɛ u tun bɛ fɛ ka Sadio Kamara fagali min kɛ depuis 2024 Morikɛ mun bɔra n'a secret n'a fɛn bɛɛ ye o Morikɛ b'u bolo kaso la ne bɛ Morikɛ tɔgɔ dɔn n b'a jamu dɔn mais ni m'an kɔlɔsi n bɛ to ka n pan yɔrɔnin kɔnɔ ni m'an kɔlɔsi u bɛ taa Morikɛ faga voilà pourquoi je me méfie un peu parce que ces gens là c'est des assassins ils sont capables de tout minnu bɛ ka bɔ ka kuma aw tɛ ne dɔn a dɔw ye vidéo kɛ daminɛ a tɛ tɛmɛ kalo 6 kan a bɛ ka taga mɔgɔw labɔ fan bɛɛ ne contrôle la o de ka di ne yɛrɛ ye o de diyara ne ye quoi o b'a yira ne bɛ ka kuma min fɔ a bɛ k'aw biɛli kule de bon aw tɛnpa n b'a sɔgɔ ɲina o b'a yira ko ne ka message passera mais ni ne ye vidéo kɛ n'aw ma ne jaabi dɔrɔn ne tɛ lafiya ni ka wuluninw bɔlen dɔrɔn n ko alhamdulilayi n ko sisan kɔni n ko kɛlɛ b'u sɔrɔ an bɛna réseau ɲagami de sisan ne de y'a fɔ sɔsɔbaga t'a la ni ne ye vidéo kɛ ne jaabira dɔrɔn o de ka di ne ye ne ma jaabi ne bolo message ma tali bi donc ne jaabi di mun kɛra o b'a yira ko message passera donc an ka wa ma dɔrɔn ne ye kita ka den de ne tɛ sɛgɛn ne ye moteur diesel de maliyɛnw a ye 90 milliards ta k'o fara Modibo Kone ka renseignement wari kan ka kɛ 105 milliards ka batulu ninnu ka musow susu a la ka diɲɛ kow k'a ye a dan tɛ renseignement na Modibo Kone kun bɛ taa compte arrondi kɛ Sadio Kamara de yana ka taa Assimi Voira a b'o kalama a bɛɛ ni kuranɛ cɛ an kun bɛ ko dɔ fɔ Modibo Kone a b'a fɔ k'ale tɛ fɛ ka décision ta n'a ma kuma ni Sadio ye Modibo Kone y'a kɛ ne yɛrɛ la ne ni a ka ɲi san tɛ fɛ ka tɔgɔ an ni Modibo Kone ko dɔw dilan ji jukɔrɔ n'an ɲɛ ko fana a b'a fɔ ko non il faut qu'ale ka kuma ni Sadio de Modibo Kone kun tɛ décision kelen ta n'a ma t'i sara Sadio la Assimi y'a nɛ nɔgɔlen don a kɔrɔ k'a nɛgɛn parce que naloma de don quoi ka muso ni gulɔbaara ta k'a sigi a ɲɛkɔrɔ dɔrɔn a kunkolo ɲagamina ka muso suwalenninw ta k'u suwa la u ka to ka musoko man ɲi dɛ ni musoko donna mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ depuis Modibo Kone musoko daminɛ dɔrɔn Sadio Kamara y'a wuli ka to k'a kɔrɔfɔ k'a ka dabila
Donc Assimi commencera à infiltration que au rod là. Ka Sadio bi ni Sadio ni Modibo Kone be nyogambolo ali béton ou kadjuguni béton armé machite sous là Mali Assimi kana dada kataka Mali fembe ka nyoga ni Sadio Camara ni Modibo Kone kumbolo be nyogambolo machite sous là Mali kono. Bon Modibo Kone ni Sadio ka fara nyogona milliard bi kononton Assimi gota o de ta ko di Modibo Kone ma ko faraka renseignement kan akara dorone bora kalama Modibo Kone ka sunguru mun dugole mabolo ese kono ko Mariam Diallo John Boranay Mali bene de Boranay donc ko une minute ke kono di so solta law aba ka mo mun daga bonne contrôle tene donere olu kan be bo parce que war be duma bo mun kadu do bafo et puis a continue fait de mena to chama mena contrat soro parce que mena do dossier profondeur de la ni surasi do be ni corona cha surasi do EPD ni kale corona la surasi do EPD mo wara ma fona de bubu mabel e da fonena ni bubu ma fona koro nyenya mo de be down dorona et puis tiens fana do bo ngam pa woro kuma ne te fera ne ma kele ne man kele farda fro mais ne kele farda dongo do bi la du be wuli ne ba la do ngam pa wuli vie privée ngam pa okuna folo ntena do maso niveau la folo bi la italai je n'ai pas image ne réservé le do ne ni sura si ni bara de ken ne bu dondi fin do be ne to fo mais fin do be ne bu lu fo de que ce côté soit clair. Nete comment qu'on fait nete magaye mamunu be bo ko nete mogote warte dinema faransi tene sara CEDEAO tene sara nte faransi fait nte CEDEAO fait ben façon de fait munu man kuna zone de do ntou fait mbe faut ka dégager ka taka boy nte politicien te ko fait ma foi te ko fait ni ma ben ko fait ala kana sutra ni ma be ka war taka diane ko ngabo ka Mali kele ala ikan lebu jembe ka daji ton kunche machela ni mo drome kelen dinema ko de ka boka Assimi kele ni mogo de be kane pousser ko ne ka Assimi kele ala kana sutra. Moi je suis un libre penseur maintenant ko fait ne maîtriser ma chibulu que ce côté soit clair mais ka mu fara fo tien de donde Modibo Kone tunte foi ka nami sara sadula billahi Assimi Goïta te révolutionnaire ye atle kele bubu mabel nunu wo nyangu nunu wo Assimi nunu nana nuyi Sadio mana nuyi Sadio tout fait Sadio kan be yellow fait mais Sadio tout fait Sadio est on de kamoy wallahi ay remarqué Sadio faut ka ta saya c'est Sadio ay ne ka vidéo ay ne ka nsigi plateau ka vidéo spécial ka Sadio Camara doya ne va faire parce que akera on fait ka docteur Choguel ko kala mega to kasola tara Choguel mega demuso ka konyola Choguel be gandomi Sadio koko abe ka fefe ka bengalu uni Sadio kala ima Choguel mena ka sorama bla ou y a réunion ke kuluba finalement Sadio ou y a Sadio bla en minorité parce que ce sont des malhonnêtes ni be horonya saraga ni ta di Sadio Camara ma awo kante sura sufe o kuma Sadio Camara wo klodia se ko tora nte sura sufe be sura su contrôle aw danga de Sadio Camara e muni ante ka Sadio supporter ante ka Sadio ku sukasia o kuma Sadio muni Sadio ko karamo ko dia ngo Sadio sura sidi ame ka mu supporter to général Sadio ngo sura sidi du bébé Sadio fait ale mu ta Assimi fait bébé Sadio fait ay joye ka boka Sadio doya parce que yere wulu deni du horon deni du aba dambe do ay jamana kanu tiene kan adamaden te dafa robe on a tous des défauts et des qualités mais Sadio Camara est exemple di ay abene ka bo Sadio contrôle là Sadio kera Choguel fait Sadio kera yere wulu fait neni ben kella domina Sadio Camara yi kumana fait indirectement ko ka kalemba mo ko chamanto kalama Assimi nunu neni ben blanc kona nen ben cliquer ma ka ñoko classer réseau quand mais Assimi nunu ndake ou te be fait awo ka na jamana libéré mais avec a be blanc kona bon mo ebe mo mi fait est-ce qu'il bou blanc kona e dutigi ebe ka dude blanc kona est-ce que ebo e dutigi nyuma e dutigi nafigi dindi e dutigi jugude c'est pour cela nous mana Mali libéré là donc on ebe vraiment courant do bo glan kula bo ba mo ko tout chiffre mo ko tikerula nous kumana abina fo fali chara bochi bana bet gelendula on ne kumana kuma France be trembler ni belle cerveau et micro ta makorombe dese kasino ni docteur Choguel ko kala mega micro ta makorombe dese kasino e aga ni bubu mabel ni fe nun kumana doro hali wulu hali makoronga wulu tula me bet gelendula mo wara ka barate de Assimi de ka baradu ani Modibo Kone Sadio Camara janfa muso de nofe Modibo Kone Sadio Camara janfa wari de nofe 90 milliards ne da fo
Chesi man fo Mali kono nete. Morike fle kaso la. Morike bo bolo kaso la. Ça c'est clair. Nebo kalama. Ou me fait kasado fagal tentative de kasado faga. Mettre la vidéo wera ke o fana tun ka tla ko détail awi. Ay tane ka 2024 vidéo la jende la ka vidéo doke. Ou arezi ou kuma kam sanu kelengele sanu beka Sadio Camara bara Morike fe o vocali bora. Mone kele mi mine Sadio Sarama vocali soro de mone mine. Nye ko beke bo mo ka kuma tere nere de kuma ka fe me. Ne te fe ka do kuma do la quoi. Ah, vous l'avez fait ante ko kalama de amba be kalama. Moi je suis au cœur du pouvoir. Ne be fen chama kalama. Ibeka be gen domi, yani Ibeka ga gen ni surasi nu kumenyon kalama. Aw chama to do de. Awa ani ni surasi nu kumenyon kalama yani Ibeka ka gen. Ni surasu de kuma fo kanga continue boli fe. Wala sa Ibeka ka fanga bebi. Ugan sosoke. Ni surasu na kumenyon kalama. Ni emisen borafu be ni sonja. Jaja nous ne douaoudi, nous ne surgoudi, nous ne douaoudi, opportunisou, soube fantoro bata. Aye, Ibeka pripato tro, a krikara tro, olutara ton nasi, katla ka foko da barage, katro, on da segen a segen beke. Ni ko ke jamfaka, alabi ke tanto diou. Donc, a fo onyana, Modibo Koné, Assimi Goïta ya sani wardi, c'est une marionnette, un indigne, un inconscient. Avec là, ça a fouba dembeti jo Algérie. Eh, héros du mec, tu n'es qu'un traître. Modibo Koné Assimi Goïta ou de Sadio Fa. Épisode 2. Épisode 3, fana be téléchargement na. Amena do dossier profondeur. Sadio Camara ka dossier ko la. Yaro mutakata ni Sadio kumenyon kalama. Mutakata ni Sadio kumenyon kalama. Sadio de mutakata li blackup Abbas nunu defa. Yaro achamato kalama. Achamato kalama. Ko be dugu kono docteur Chogal ko kalama ga be kasola a demuso ga konyo Sadio tarala o fora do mi doro Assimi Goïta mo be interdit ko mo teta Chogal may ga voir kasola. Il est traumatisé. Sadio Camara ka sura ou Sadio Camara ka élément do bulla ou Mali bla parce que be fe ko faka nena do be nyon kalama billahi talahi golo jema le sika ka golo jema Assimi ba tigi do ne ba don ah. Et puis garde nationale au bout la fana. Mais dans le drama sinon ou gara ta ko do ke ko. Donc o do ka fana. E se go tungara ne te kuma kun fe. Virement no munu be wara mene kan galon te ga ne toyi. Ne bi se ka kuma ne kolen kan je ko dere ni mulu labi. Ne ka dossier jeli pass. Ni be ko do ne ga ni ma fo i nyamade. Mo kana sutara na ki sigi ki be tapashi ke na be dro isi ga fo direct. Ne ba do ne be ka kuma parce que ne be mali fe. Ne ba do ne be mali fe. Tu sais, ni beka galon te kedro, i kuma ka onte nyogon tawo. Et moi, ne beka kuma à l'aise. Je suis à l'aise parce que je sais que je dis la vérité. Je sais que je suis honnête. Les Américains me font un peu body language. Ça dit que le langage corporel. Ni mo beka galon te ke ba do akuma jugula. I ba do aka Jésus là. Mais quelqu'un qui est sincère, i ba ka Jésus jati ne ba do. Je vous laisse juger. Préparez-vous. Épisode 2 de Flé, épisode 3 fana benali. Mba gouchi de ni antatola de akambe.